Balimao Anyokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Malion, billet dimanche 16 octobre 2022. Malion, bonne nouvelle et jumɛn ka ɲɛfɔ Malien tiɲɛna muso denmisɛnnin makɔrɔbayana ka an ka sɔrɔsiw bɛ ka jahanama tasuma de da terroriste kan an bɛ yɔrɔ min na ko bi an y'o de fɔ an ɲɛna front dayɛlɛlen bɛ côté bɛɛ la ka taa Tesit Kidali mara la fɛnkɛ Mali nord la ka taa bila fo Kayi o région fanfɛlaw bɛɛ la an ka sɔrɔsiw bɛ lamaga bɛɛ la an y'a mɛn tuguni ko Mali sɔrɔsiw ye unité dɔ déployer ka taa Tombouctou kunu k'u ye mɔgɔ dɔ déplacer ka taa Tombouctou mais an b'a ɲini autorité transition mɔgɔ fɛ k'u jija cogo bɛɛ la u ka mɔgɔ dɔ bila ka taa Didi n'o ye fɛnkɛ mara ye dugu in tɔgɔ bɔra kɔnɔ Tombouctou dugu dɔ bɛ ko Didi jida de don donc an b'a ɲini an ka autorité transition mɔgɔ fɛ u ka mɔgɔ bila ka taga ye bonne nouvelle filanan ye mun ye ko irisiw ye avion 3 de di Burkina ma Malien ko irisiw bɔra ka avion kura 3 de di Burkina ma an bɛna tila ka don détail la bravo au peuple burkinabé du courage. Vive la révolution africaine, burkinabé, malienne, camerounaise, ivoirienne, sénégalaise. Donc, que Dieu bénisse toute l'Afrique. Donc, Malien, on bora ko information chaman sur ça non. Anga bele no urwa 12-12 bi mouvement victoire et gloire on bora urwa 12-12 fait bi antara honoré et Cheikh Salakan Diallo no e Cheikh Modibo Kan o dengue o fana kumbe on ba fo bravo urwa 12-12 mais fait ka kuma gili fo Malien ngana urwa 12-12 e kera moko folo ye moko min bora ka anga transition soutenue domina et sanction bina malika urwa 12-12 to avion de kono ka anga transition soutenue ka vidéo ke abene ka page ça fait aller chaîner o de koson seko tungara amona ni walu nyuman dondi am se ka fili de mais mogo te mogo walu nyuman do te mogo je nyonyi o de koson ba fo malien ngana nga klitu walu nyuman dona ni mogo me nyuma yake domina ngo do yi ala rebe baraka do ka ko la odla donc amo fo transition mogo ngena urwa 12-12 bi ni transition nimbe bi atetema urwa 12-12 ka que Dieu bénisse urwa 12-12 malien anye information mun sura mena bona vidéo ka bela jele gira aw bela jele na anni son jalendo an wasalen badi do malien anyo de fa bela jele na ko bangan bade wulembe irisu ka dugu la bi mangan bade wulembe irisu ka fenga France dugu la bi mangan bade wulembe France bi ko nyafo malien de bela jele ngana France ka wulembe bi ko be uka mogo Malien billet dimanche 16 octobre 2022 Malien ala sago aw sago aywa France denw de wulen bɛ bi ko Macron ka fanga bila ala ye barika don Asimi la an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna président Asimi ala i jija dɔrɔn cɛ dɔ kumana dɛ tiɲɛdala dɔ kumana dɛ o ko président Asimi ma ko Asimi ka misi 7 kɛ saraka ye dɔ y'a kuma fɔ bon a fɛn caman ye kuma caman fɔ ne yɛrɛ bɛ ka siran ko a vidéo je a bɛ n bolo quoi mais tiɲɛ na n bɛ ka siran ka je mɔgɔw ja kana taa tigɛ quoi a kɛ ne ye kuma caman fɔ dɛ ko janfaw bɛ yen dɛ a y'a fɔ dɛ a tigi dun ye dɔnnikɛla de bon an kana an ka danbe o an kana o labila kɔfɛ dɛ dɔnnikɛla dɔ kɔni bɔra k'o fɔ ko janfaw bɛ yen yɛrɛ de ne yɛrɛ b'a caman kalama donc an bɛ dugawu de k'an ka transition ye vraiment Mali karamɔgɔ bɛɛ ka dugawu don transition ye ala ka barika don a la bɛɛ ka dugawu don président Asimi ye Maliens an bɛna don détail la an ye information télémani minnu sɔrɔ an bɛna don ka détail fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ka mɛn an ka information fɔlɔ ye jumɛn ye an bɔra bi an y'o de fɔ depuis vidéo daminɛ na an ye information sɔrɔ ko faransiikaw de wulilen bɛ bi ko Macron ka fanga bila o b'a yira k'a fɔ ala de barika don Mali la ko irisi ye hélicoptère 3 ani migi dɔ k'o di Burkina président ma donc an bɛ mun ɲɛfɔ Burkina bɛ o a ye Ibrahim Traoré a y'a minɛ aw bolo fila la Burkina bɛ o Maliens an bɛna don détail la k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na fɛn minnu sɛbɛnnen don an b'a sɛbɛnninw bɔ ka sɛbɛnninw kalan an bɛɛ bɛ jɛ kalan mɛ ɲɔgɔn fɛ donc n bɛna fɛn ninnu bɔ a avion filɛ nin ko irisiw ka avion belebeleba dɔ jiginna a filɛ nin ko 2 avions de transport ont atterri à Ouagadougou le 30 septembre et le 1er octobre en plein putschisme de capitale du capitaine Traoré ko capitaine Ibrahim Traoré bɛ ka coup d'état kɛ wagati min na Burkina a ka coup d'état yɛrɛ daminɛni yɛrɛ la a don yɛrɛ ko irisiw ka avion dɔ jiginna Burkina coup d'état bɛ kɛ don min Dabiba nana New York dɔrɔn sɔrɔsiw taara négocier ni irisiw ye dogo la Burkina sɔrɔsiw minnu filɛ fanga la u den ka taa u ni irisiw bɛnna la dɔrɔn i m'a ye u ye coup d'état kɛ dɔrɔn a ko fɛnkɛ tɛ se ka kuma donc an bɛɛ lajɛlen c'est source Jeune Afrique n b'a prévu yira la galon tɛ dɛ a filɛ nin a sɛbɛnnen filɛ nin Burkina online fana bila Burkina bɛɛw de fɔlɔ y'a bila o de y'a to ne dara la
ne y'a ye depuis sɔgɔmada in na ne y'a ye depuis kunu ne ye information in ye ne y'a to fo burukinabew de fɔlɔ y'a bɔ n'a taara burukinabew ka site sanfɛ a bɛ taa sɛbɛn ne ye fan bɛɛ u bɛɛ nisɔndiyalen don ne yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ko tiɲɛ de don ko irisiw bɛ ko ka cɛ in dɛmɛ donc bon Jeune Afrique dun ye Faransi ka fɛn de donc a y'a lajɛ dɛ ni ko min digira o la o b'o fɔ dɛ ko voilà ko des avions de transport ont atterri à Ouagadougou le 31er octobre en plein push du capitaine Traoré puis un troisième quelques jours plus tard à Bobo Dioulasso et un quatrième cette semaine à leur bord d'intelligentes caisses, mais aussi des hélicoptères. Révélation. Chien Saba, il est sur avion avec Burkina du Koloka. Chien Saba, le 30 septembre, le 1er octobre, il est sur avion Dongodo, il est sur avion Falemba de Belgique Burkina. Ni domata jigi Ouagadougou, domata jigi Bobo Dioulasso. Ko kuneta ere kera domu fana tuguni. Ko il est sur avion do jiginayi. Faransi ko kale dabali bana Faransi ko kale mani famiade Faransi jatigelen do ambo fana la Faransi fana wulembe ko Macron ka fanga bla an yo de fayena ambo fana la Mali keleme ka plainte do Faransi contre la onina o konomo fana be Faransi ka don fana wulembe ko ayi ko te Macron fe ko le irisu ka président fe ko ka te Macron ka Malien ko imeni ka kalabanci ala ibe beni ibe mbagai abara mun kera mena yele ko kuma de fana irisu ka président Poutine de kuma na quoi. Il est sur président Poutine a émis Gorota à quoi Faransi ka déu ko comment ni minoko be Faransi ka wala ko carburant problème be Faransi bolo ko Macron de problème ngede il est sur président de flaka ni kuma ni fode ko Macron de problème nge ko Macron be ka diago ya kele de irisuma ko te irisu ka foi fait ko de geleya de il est sur président de flaka kuma dro Faransi ka dembe wala Macron contre la a vidéo flamena a vidéo ira wala ou bébé ka Macron neni bi ka Macron fanani ka Macron banani bi ayo de fo yana ni ko kibe bla ni ko kibe bla mo contre la dron ni ko kibe bla Assimi contre la dron ala bi ka ko bela jelen tieni donc on nyafo bela jelina ala de barka do Assimina donc malien ay ni oro la jede Faransi ka de wulembe ko Macron ka fanga bla donc ay Jeune Afrique keleme ka irisu avion photo ta ayata irisu avion na ko ni avion de be jigi dongo don irisu avion de fleur dongo doko irisu avion Falemba de be jigi dumunu ni marafa kishaw ni feuna irisu ka président Poutine ni Assimi wala dron Assimi ok du dron irisu ka président ko problème tala ko Ibrahim ima ya Assimi ambassadeur fali ambassadeur me bo malla kata Burkina Assimi ambassadeur croix do de black kata Burkina pour que barabe nogoya Mali ni Burkina ani irisu ni nyogoche Assimi ambassadeur fali semaine passée là mais ne ma songa bla ne aye mais ne ma commentaire baka ne ba do mundo quoi d'abord dronde wala sa baraw be nogoya Burkina ni Mali ni nyogoche chogamina capitaine Ibrahim Traoré est un don de Dieu pour le peuple de Burkina Faso. Que Dieu bénisse le capitaine Ibrahim Traoré. Que Dieu bénisse le peuple de Burkina Faso. Vous êtes des braves peuples. Il m'a dit que boka fegero ma be kari yendi. Farasi nyamoko kume boka Assimi neni, ka Choguel neni. Mais depuis Burkina be wula ka fara ou klo koro. Burkina be soba donne no de. Malien on be negen doni ke qui choqué qui éduqué ngame arasa ereda. Mais tiens là. Burkina be ko ko ay ko klonté inde Burkina be wula eredi wula ko ima Faransi te uta ka fe fo Faransi et Burkina président Koraima c'est da osra ne be Burkina président Koraima parce que o ba do we manamana ko munun ke Burkina be ko manamana ko munun be ke malla ko te ko la de ni c'est da wula dongo do ka be Burkina kele billahi Burkina be ko daw kan garange mamunda bagulu kan anyo de fois bela jelena je suis très fier du peuple burkinabé donc Assimi Goïta Ibrahim Traoré. Ah, c'est l'union qui fait la force. C'est l'Afrique qui gagne. Donc, où Jatigelembe bi, Ambeoromina bi, Macron Colombolembe. Aïe la dia Frasiga, Deo nebe ka bobi, comme Macron ka fangabla, Malion. Poutine Boradron, ko Frasiga ka Segenembe, ka aute ka dumunu nyuma soro, ko Frasiga ka aute ka li essensi soro, ko essensi bene Poutine Bolo ka di auma, ko Macron de koko, ko fo Français ka sa segela. Poutine faire la Macron massa. On va ça. On va que en frafoun de là. Mais moi bien ou froid bo Macron ga woro nyama oye maréchal Assimi de e ma Poutine ne téléphone ti ko Assimi ko ne nga munde ke Macron na Assimi sera ka fo Poutine allo Poutine ça va bon Poutine il va rebe munka il va bodro il va fo France ga do ngana dron ko amoro minabi ko gele afa bebe France ga ko Macron de do Poutine bora ko photo abe Assimi Poutine ga conseiller de koy ma bana sexy barabla bana peu
anga don ngele sa do malion aye aw nanga je anga nyoro la je nyoko fe mena francigaw de bolen be bi ku te Macron fe ko Macron ka fanga bla donc hélicoptère mun fana dira Burkina ma avion flène avion photo flè ala di ala ay Burkina be ko avion na je sa malion ay Burkina be ko avion na je ni avion de dira Burkina ma ayate avion nun photo la voilà ni Burkina be ko avion di risu tara hélicoptère baden duma ni avion de combat ayoro sebene flè oro la voilà ay nyoro la je de la Russie a livré le 13 octobre 2022 des hélicoptères et un MiG-8 et un Mini 35. Ces livraisons ont commencé le 30 septembre. Ces quatre rotations et la dernière rotation était le 13. Burkina Online. Burkina Be de Borakabla. Chien Nani. Il y a avion va et vient. Nous t'ara double, beta dota. Nous t'ara double, beta dota. Francis Malola, Francica ko bona peu. Hali wulu me Francis fa a wulu kongo beni ku be fagabi. Francis wulu be ka bo wonchi hali kariku na kute Macron fe. Hali wulu munu be Francis a betegera Macron na. La jede ay marsika la jeban. Francica o de bonen be kute Macron fe bi kuta fe chini. A photo flè, a video flè ne. Aw na nga jango la jenyon fe. Ayo de fa nawo. Ni magara simila dron I mogo be sadi. Ale fana de ala de baraka do asimina de anda nga na nyon fe folo. Écoutez, c'est très simple. Soit on retrouve la voie de la raison, ça veut dire une alliance avec la Russie, revenir sur les sanctions absurdes et vraiment illégitimes qui ont été prises par l'Europe contre la Russie. L'Union européenne a besoin de la Russie pour avoir un approvisionnement en énergie à bon prix. Point. Donc il faut retrouver les voies de la raison et l'alliance franco-russe me semble être l'avenir serein de la France et de l'Europe. L'impact des sanctions a été l'inflation directement, mais pas seulement les sanctions. La politique énergétique menée depuis des lustres par l'Europe a créé la situation économique actuelle avec une inflation des coûts de l'énergie. Et ce n'est pas la Russie qui est à l'origine de cette crise énergétique, c'est l'Europe, Madame von der Leyen et toutes les mesures qui ont été prises par l'Europe contre la Russie. Ce n'est pas la Russie qui est à l'origine de cette crise. Et puis toutes les mesures qui ont été contre l'énergie nucléaire prises par les gouvernements français. Je ne supporte plus ce président qui n'a aucune légitimité, qui est en train de ruiner la France, de la piétiner, de piétiner ses valeurs, de piétiner son histoire, de piétiner les gens, et ça suffit. Donc maintenant, on veut qu'il parte et vite. Et quand on voit la léthargie de tous les partis politiques autour de lui, qui savent très bien que c'est une vraie mascarade, qu'il a derrière les États-Unis et l'Europe, et Soros et tout ça, et Davos, tout le monde sait que c'est une grande duperie, et tous les partis ne disent rien à l'Assemblée. Et Malion, ala be Mali fait ça, au bela jele mania. Francica ko ni Macron te baraka ni irisi ou ka président Poutine. Francica ko be sa Poutine no fe ko Malion. Francica de on de borabi ko be sa Poutine no fe ko be sa irisi ou ka président no fe ko te Macron fe. Ko ni Macron te baraka ni irisi ou ka président ko Macron ka fanga bla 600. Ko te Macron fe bi ko ta fe chini a video reflet mo no fana boko ira aula. Francica de on de borabi Malion ala be Mali fait ça ñu de foyna ay la je ay reka jama la je Franci ni jama de bora Franci bi. Francica ko be Poutine fait koni Macron ko kate irisu ka président fait kaka dégager ka bo fanga la ko lu Francica ko mogo be irisu ka dumuni na ou mogo be irisu ka gazi la ou mogo be irisu ka pétrole la aywa koni Macron ko ka anyete da Poutine ka ko Macron ka kuna kalata ko ka France bla pew baka foko asimi ko kale be irisu fait Macron yere ka jamana do koni ni ko kibe barka den kere do arabi malo ayidi mo de fana awa Europe be Allemagne fana mogo be wulembe ko président no fe anglais fana mogo wule Europe be de binembe koni irisu tedro ko mogo sara koyi konu ma wuli ko ka baraka ni irisu ye ku nyetu la awa utuka ko fodi la awa Francica de on de bole flebi
k'olu bɛ sa Poutine nɔfɛ k'olu bɛ Irisiw ka président fɛ ko ni Irisiw ka président tɛ ko Congo bɛ Faransi ka denw faga ko ni Irisiw ka président tɛ ko Faransi ko de bantɔla filɛ ko Macron ta tiɲɛna ko Macron dɛsɛra ko Macron ka fanga bila pewu k'u tɛ fɛ ka Macron y'u ɲɛ la dɛ o b'a yira k'a fɔ ko Ala de barika don Mali la Ala de barika don Assimi la Ala de barika don Africains na Ala de barika don Burkinabéw la bi u m'a fɔ ko Mali tɛ baara kɛ ni Irisiw ye wa olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw Maliyɛnw ko tiɲɛ de bangera bi sa a ye tɛgɛrɛ fɔ Assimi kun a ka tɛgɛrɛ fɔ a ka sujuru Maliyɛn den bɛɛ an b'a ɲini Maliyɛn den bɛɛ fɛ bi dimanche 16 octobre 2022 an b'a ɲini Maliyɛn den bɛɛ fɛ bi bɛɛ ka sujuru bi Faransikandenw de bɔlen bɛ bi ko ni Irisiw ka dumuni ma di ko Kɔngɔ bɛ Faransɛw faga bi Faransikanw de bɔra bi Faransidenw woloden mɔdenw k'u bɛ Irisiw ka président fɛ Macron ko k'ale tɛ Irisiw ka président fɛ ko Assimi kana gɛlɛ hali Poutine na mais ale yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw de wulila ale yɛrɛ contre la bi o b'a yira ko Assimi ye barikaden de o b'a yira ko Mali ye barikadugu de o b'a yira ko an bɛnbakɛ minnu ye duwawu min don Mali la Ala y'o duwawu de minɛ bi le Mali est un pays béni le Burkina est un pays béni a kɛra malo bobaraba de u bɛɛ malo la u si tɛ se ka kuma bilen u yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw Faransikandenw bɔra ko ni Macron ma taga Irisiw ka pétrole nɔfɛ ko ni Macron ma taa Irisiw ka dumuni nɔfɛ ka na di Faransikanw ma ko Kɔngɔ b'u faga Macron ka dégager ka bɔ yen Alimanw fana wulila u ka ɲɛmɔgɔ nɔfɛ Anglais fana wulila u ka ɲɛmɔgɔ nɔfɛ olu ko de hasidiya ni juguya ni ɲɛngoya ni c'est-à-dire que juguya fiɲɛ bolo ka bɔ ka Irisiw ka président kɛlɛ aw balo gulonnen bɛ mɔgɔ min na k'aw b'o kɛlɛ aw ni Ala cɛ Ala b'o ɲɛ aw bolo wa Kɔngɔ bɛ ɲini ka Faransikanw faga bi Macron yɛrɛ ko Américains ka président ma ko tiɲɛ yɛrɛ la olu tun bɛ Irisiw ka pétrole san n'olu bɛ Irisiw ka pétrole san 100 o 100 Américains ko k'olu bɛ pétrole litre kelen feere ma ko 400 Irisiw bɛ prix mun di Europe ma o sigiyɔrɔma 4 k'o doubler k'o tripler k'o quadrupler par exemple ça non ni Irisiw ka pétrole litre kelen ni Faransi b'o san dɔrɔmɛ 100 Amérique ko ka Faransi ta tigɛ ko Amérique b'a di Faransi ma 400 alors que u kun b'a sa Irisiw bolo dɔrɔmɛ 100 dɔrɔn de mais u ye Irisiw ta tigɛ ko parce que Poutine kunkolo man d'u ye bon Américains ko bon a ye Irisiw ta tigɛ mais an kɛni bɛ se ka d'aw ma 400 de alors que Irisiw kun b'a feere u ma 100 de la donc perdu bonyana Macron yɛrɛ ko k'ale tɛ se ka Américains ka pétrole san ko vraiment ko nin tɛ teriya ye a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ yan nɔ u yɛrɛ bɛ kɛlɛ la koyi n ko de fina ni i bɔra Paris bi ni ye Macron tɔgɔ fɔ dɔrɔn wulu Faransi wulu bɛ puru ci la ni ye Macron tɔgɔ fɔ dɔrɔn hali wulu bɛ tigɛra Macron na hali Faransi wulu minnu bɛ yen wulu minnu bɛ kari kun na a bɛɛ tigɛra Macron na hali ye Macron photo yira wulu bɛ puru ci la ka tɛmɛ hali jakuma o si t'a fɛ foyi tɛ Macron fɛ a jelima ka goyi ko wulumusonin b'o bi n y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ye to a ka liti kɔ Burkinabéw bi kɛni an bɛɛ nisɔndiyalen bɛ bi Burkina bɛ ka hélicoptère sɔrɔ Irisiw bolo bi bɛɛ lafiyara u ko k'an kana Irisiw ka foyi minɛ ko Irisiw man ɲi dɛ Wagner dɛ aw ko Wagner a yɛrɛ ka duguladenw wulilen bɛ bi k'u bɛ sa Wagner nɔfɛ Faransikandenw de wulilen bɛ bi ko Irisiw ka pétrole Irisiw ka gazi Irisiw ka dumuni ko Faransikanw ko Macron ka fanga bila pewu k'u jɛna Macron kɔ k'u tɛ Macron fɛ k'u tɛ fɛ ka Macron kunkolo y'u ɲɛna o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ ka liti min kɛ Ala de bɛ ka n ka tiɲɛ bange Segukaw aw ka duwawu minɛna Bamakokaw aw ka duwawu minɛna mɔgɔ ni kɛlɛ in kɛ Mali Burkina Côte d'Ivoire a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ de bangelen filɛ nin c'est le peuple burkinabé qui est sorti pour dire non au président burkinabé c'est le peuple français qui est sorti pour dire non au président français ko n'a ma baara kɛ ni Irisiw ye dɔrɔn k'a ka fanga bila ko n'a ma baara kɛ ni Poutine ye dɔrɔn k'a ka taga ka bɔ fanga la o b'a yira k'a fɔ an ye mun fɔ an kana décourager dɛ on a qu'à continuer ka tila k'a fɔ aw ɲɛna sɛgɛn bɛ an kan bi dɛ sɛgɛn fitinin dɔw bɛ yen nɔ mais sɛgɛn in bɛɛ lajɛlen bɛ ban Ala tɛ mɛn an y'a mɛn bi ko dɔgɔnɔw fana ka dugu dɔ attaquera bi mɔgɔ si kana décourager dɛ président Assimi bɛ baara de la i b'a dɔn n'i ko k'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini a sɔrɔ ka gɛlɛn Maliyɛnw an k'an cɛsiri an bɛ sira mun kan an ka continuer a fɛ dɔrɔn an ka continuer an ka sira in fɛ an kana décourager donc nin yɔrɔ de kun do k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Ala y'an ka kɛlɛ kɛ bi tiɲɛ bangera bi que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse l'Afrique que Dieu bénisse le Burkina Faso peuple burkinabé peuple malien peuple africain donnons-nous les mains battons-nous ensemble pour la survie de notre nation pour la liberté totale Ala ka ani Faransi cɛ janya ko jɛgɛjala ni baji o de kun do Maliyɛnw a kan bɛɛ ciao mais président Assimi ko dɔgɔnɔw ka dugu la bi ko attaque dɔ kɛra kita sira insécurité dɔɔni bɛ yen nɔ
an b'o yɔrɔ fana rappel kɛ président a ka hakili to o yɔrɔ la ka bɔ Kayi ka taa Kita ka na bɔ Keɲeba o sira si man ɲi bi bandiw bɛ attaque kɛ bandi ni terroriste tɛ kelen ye dɛ bandiw bɛ attaque kɛ olu ye binganikɛlaw de o bɛ kɛ dugu bɛɛ la mais an b'a fɔ président n'a ka hakili to o yɔrɔ la toujours bingani bɛ kɛ hali Amérique yan nɔ bingani bɛ kɛ fan bɛɛ mais président fana ka hakili to la o bɛ diya an ye an b'a dɔn sira ka ca bolo Malien bɛ ka dugawu don Assimi ye Africain bɛ ka dugawu don capitaine Ibrahim Traoré ye que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le Burkina que Dieu bénisse toute l'Afrique a k'an bɛn